Abagona lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bokar Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni ye kunnafoni balan ale tamasere ye ni Etata Bambo Kuyate n'ale kunkan bɔra Bokari o bɛ an donkan yira ni y'a mankan mɛn nɛgɛ kaɲa 13 waati o b'an bɔtɔ yira o kuma dankɔrɔba in a bɛ tiɲɛ so an bɛ jɛ ka dugawu de k'a ye Ala ka dayɔrɔ suma amina ya rabi o ma y'an ko tiɲɛ so Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma amin anw bɛ nkalon so yan Bokari bi ye alamisa ye bi ye juillet kalo tile 22 Bokari bi ale baarala Mali kɔnɔ yan nka min ye gafe kalamu tabaw ye olu ma kalamu ta bi hali n'u y'a ta an kɔni m'a ye ayiwa an nana an bɛ kuma so kɔnɔ yan an nana baara kama baara nege banna baara ka d'an ye an sigilen bɛ ka makɔnɔ n'u ye kalamu ta dɔrɔn an m'an da don a la ne ko e tɛ se ka dɔ sɛbɛn de n ka baara tɛ ayiwa n ka baara ye k'a lakali n t'a karaba Bokari be baara taabolo filɛ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne bɛ kumaso in kɔnɔ yan karamɔgɔ Daba Tunkara ka yamaruya kɔnɔ sabu karamɔgɔ a sigilen bɛ sogo kunna nin waati la ayiwa karamɔgɔ ko sogo de ka d'ale ye kuma ayiwa o ye kuma jugu dɔ yan ayiwa an ka taa sogo man ne ya ayi ne t'a fɛ parce que a bɛ kadi bɛ k'a jeni sisi funan bɛ ka wuli nin waati la kadi bɛ k'a jeni k'a mariner ka ɲa i fiɲɛ de ye nin ye i ka dumuni ko kuma o maana kɔnɔ o bɛ jan i bolo kosɛbɛ yɛrɛ de an tɛ sogo ko waati la ayiwa an ka taa k'i fana bɛ to ka kuma de kuma minnu tɛ kuma fɔta ye e waati dɔlama de bɛ yen i ka dumuni ko namɛ dɔrɔn man i ta kɛ namunamina an bɛ diɲɛlatigɛ ko la a bɛɛ n'a waati don ayiwa kabini tarata don kuna sini fo bi kuma foyi tɛ da kɔnɔ sogoko kuma kɔ ayiwa danbɛrɛ la fana ka di ha fo nin jɔkun ka ban ne ni jɔkun banna o ye sogoko kuma bannen wa hali ni nin banna i bɛ n'i sigi ka nin sogoko kuma kelen wuli yan ne b'i dɔn kojugu o kuma Ala k'o fana don yira n na amin Bokari bi baara taabolo filɛ an bɛ Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la e ni ne bɛ kumaso in kɔnɔ yan ayiwa min ye kalamu tabaw ye Bokari olu ma kalamu ta o kuma wajibi ye an kɛmɛ ka lamɛnbaaw dege min na Bokari o de ye ka na an sigi ka lamɛnbaaw baro ka tila ka kuma di lamɛnbaaw ma sabu donba ni kalamu tabaw ma kalamu ta o kuma an bɛ nɛgɛjuru bɔ ka bin sabu maa kelen tɛ se ko la sanbɛ foli mun b'u bolo ani dugawudon mun b'u bolo Bokar Tarawele u ka se k'u kanabɔ lamɛnbaaw ye o kuma min ye bi baara ale taabolo ye o kuma k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min kɔni ye bi ye anw ma kunnafoni sɛbɛn sɔrɔ o kuma kunnafoni sɛbɛn n'an y'a sɔrɔ Bokari an m'an da don a la sanbɛ foli karamɔgɔ Daba Tunkara ka kɔnseli ɲɛ a y'a ta kunnafoni balan arajo Jekafo ɲɛmaayaso tɔgɔ la Bokari an bɛ segin o kumakan kelen kan sabu seliba ale kɛra tarata don o kuma jolibɔn kɛra a kun ye jolibɔn ye ka saga faga ka ba faga misi walima ɲaamɛ ni min se kɛr'i la Bokari diinɛ ye min kofɔ o kuma maa minnu garisɛgɛ donna baganw na Bokari yɛrɛ yira tɛ waso tɛ Bokari wari bɛ n kun ka tɛmɛ bɛɛ kan o tɛ o kuma diinɛ baara de don diinɛ ye min fɔ dɛ k'an ka diinɛ ladige Bokari san o san yɛlɛma baara don o kuma maa o maa ye nafolo sɔrɔ ka joli bɔn Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ jamana ye dubabu minnu kɛra Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ anw ye Ala ka Mali jɛ Ala ka Mali basigi Bokari degun jugu min bɛ Mali kan bi Bokari Ala k'an ɲinɛ a kɔ Bokari Ala ale de bɛ degun ta ka da adamaden kan Ala ale de bɛ degun wuli ka bɔ adamaden kan an bɛ Ala deli su fara tile kan degun min bɛ Mali kan bi an y'a yira a la a k'a ta ka bɔ an kan Amin. An bɛ Ala deli su fara tile kan basigibaliya min bɛ Mali kɔnɔ Ala ka wuli ka bɔ Mali kan Ala ka Mali kɛ malidenw sago ye Ala ka arajo in ja Ala ka arajo in tɔgɔ Ala ka dɔ fara kan Ala ka arajo in baarakɛla Ala k'an bɛn kelen ma Ala ka arajo in Ala k'a kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye Ala ka Jekafo tɛmɛ diɲɛ arajoso bɛɛ la ɲɛmaa minnu b'an kunna k'u sanbɛ Ala k'u mɛn an kɔrɔ Bokari maa minnu y'u ka nafolo don arajo la Bokari k'u sanbɛ Ala k'u mɛn an kɔrɔ u ye entreprise mun sigi sen kan k'a kɛra bajiba ye baji jabali Bokari Tarawele bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i dabira la ni k'i min k'i fa Bokari ko Ala de b'u sara
bari o kuma yani an bɛ nɛgɛjuru labila bari kumakan damadɔ bɛ yen an bɛ o ɲɛnabila di ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru labila sabu jamana in yɛrɛ ale kunkanko don o kuma min ye bi sɔgɔmada na kunnafoni balan arajo caman de bɛ minnu ka fiɲɛ tulukala minnu ne bɛ ka ɲɛsin ma an b'u ka ɲɛmayaso fo k'u sanbɛ k'u ni ce u ye danaya mun ta ka da Jekafo kan u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an'u ka lamɛnbaaw ka sigida la k'u bɛɛ lajɛlen sanbɛ o kuma u k'u labɛn u ka sigida o kuma a sanbɛ foli u ka sigida kunnafoni bɔgɔdi u ka se k'u da don a la nɛgɛjuru ye 20 24 76 29 ye yanni nɛgɛjuru bɛ labila bɔgɔdi o kuma jɔkun in kɔnɔ koba minnu kɛra an b'an da don a kumaba kelen-kelenw na selidon Bamako yan misiriba kɔnɔ Bagadaji Bɔkari Tarawele balina ko dɔ kɛra malidenw kun sigilen tɛ ni min ye min ye seliba kɛnɛ ye jamanakuntigi n'o ye colonel Ashimi Goïta ale ni a ka premier ministre ani a ka gouvernement bɔgɔdi o ye laada ye jamanakuntigi ni jamana bɛ basigi la jamana b'a yɛrɛ ma jamanakuntigi a wajibiyalen ba ka taa jamana misiriba la a ka taa ka seli baaraw boloda jamana alimamiba o kuma ale de bɛ jɔ jamanakuntigi ɲɛ selidonya fɛ o seli k'o to senna bɔgɔdi danna juguya tigilamɔgɔ dɔ miirina juguya tigilamɔgɔ dɔ maa min tɛ jamana fɛ o de ye a disi gosi ko ale bɛ jamanakuntigi fa ni muru ye wari hali ni sɛbɛnnikɛlaw ma sɛbɛn sabu sɛbɛnnikɛlaw labɛnnen don o kuma nin ye ka fuguri bɔ dabada la yanni sɛbɛnnikɛlaw bɛ kalimu ta an ka sɔrɔ k'an da don a la nka kumaba minnu bɛ yen o kuma a tigilamɔgɔ an ye min ja ye an bɛ se ka seereya min ja ma bɔgɔdi k'a fa a yɛrɛ la k'a disi gosi k'a da yɛrɛ la ka girin ka da jamanakuntigi kan ni muru ye ka taa muru da k'a kɔrɔ maaw de bɛ ɲininkali kɛ sa a b'a hakili de ma wa a ye minfɛn jugu de ta wa ŋaniya juguya jumɛn de b'a la ka Mali la segin kɔ o de b'a la wa jɔn de bɛ a ko in dibidibi la jɔn de bɛ k'a jukɔrɔma tintin Bɔkari Tarawele min ye jamanakuntigi Ala y'a kisi sabu ka se k'a gɛrɛ jamanakuntigi la o tɛ ko nɔgɔn ye ni maa min kɛra jamanakuntigi i bɛ Ala ka sutura kɔnɔ jamanakuntigiya ko denni tɛ maliyɛn ye maa miliyɔn 20 ye maa kelen de bɛ bi k'o ye an bɛɛ kuntigi ye fo ka taa se waati min ma Bɔkari Tarawele maa tɛ se k'o lakana Bɔkari Tarawele Ala de b'o lakana maa tɛ se k'o kɔlɔsi Ala de b'o kɔlɔsi Ala fana ko k'an ka fɛɛrɛw tigɛ ale b'a tɔ dafa Bɔkari Tarawele kuma kɔrɔma don o kuma fɛn min kelen filɛ nin ye maa dɔw de bɛ jɔyɔrɔ dɔ dilen bɛ olu ma jɔyɔrɔ min dilen don olu ma Bɔkari Tarawele k'u ka jɔyɔrɔ u ma se k'a kɛ a ka fɔ dɛ jɔyɔrɔ min dilen d'olu ma Bɔkari Tarawele ni bolodengɔni ɲɛsinna maaninfin na k'i ye jamanakuntigi ye ka taa adamaden de kɛ telefɔni de janbe ye fo ka tɛmɛ i ka baara kan Bɔkari Tarawele o kuma jamanakuntigi kɔlɔsili i b'i hakili bɔ fɛn bɛɛ kɔ ne ma nin faamu dɛ ni finitigilakaw n'u ka ɲɛmɔgɔw ma kuma o fɛ telefɔni ko in na a bɛ gɛlɛya dɛ Bɔkari Tarawele o kuma maa minnu ka baara ye ka jamanakuntigi kɔlɔsi a don an k'o fɔ jamanakuntigi kɔlɔsilibaw ka ca o kuma a don ye a baara tun bɛ minnu bolo misiriba kɔnɔ ko baara jɛngɛnna u bolo o kuma ni min ma ɲɛ o ka fɔ Bɔkari Tarawele o kuma a ma ɲɛ hali dɔɔni ka jamanakuntigi lasɔrɔ ka t'i bolo da f'a ɲɛda la ka muru da k'a kɔrɔ ko baga o ye dabalibanko dan ye n tɛ kabako ko ye an tun bɛ fɛn minnu filɛ sinima na kabako don o de bɛ ka k'an ɲɛ wagalen yɛlɛ a kɛra ka Ala ye Ashimi kisi vɛsi baw don k'aw jɔ ka verre noir baw da aw ɲɛna aw ta mɛ baara min kama o tɛ k'o kɛ Ala kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni wa ni maliyɛn dɔw fana taara sɔrɔtigiw bɔ mun bɛ ka nin ye mise en scène maliyɛnw an ka sabali an ka sabali Bɔkari Tarawele a kɛra ka ban ji bɔnnen tɛ cɛ bilen ye o kuma an bɛ jɛ de ka dugawu de kɛ Ala kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ yira an na bilen o kuma nin ye masiba ye a fɔli man di janko a yeli Bɔkari Tarawele anw de tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen da an tɔgɔ man di ka kɔrɔ sabu degun min bɛ an ka jamana in kɔnɔ o ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli wari an tɔgɔ jugu kɛn bɛ ka bunak'u sago o kuma ka tila ka nin fara kan tuguni selidon min ye Ala ka donba ye yafa ɲini don do jolibɔn don do dun ka fa don do o de kɛra Mali tɔgɔ tun bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ ko danna juguya maa tigilamɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka jamanakuntigi fa wa maliden de bɛ Mali tɔgɔ don diɲɛ maa da diɲɛ don o don a filɛ dɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ kɔni Bɔkari Tarawele fana ma tɛmɛ ka bɔ yen o kuma min ye maa kofɔlen ye ale kɔni minɛna wari a bɛ lakanabaw bolo a ko kalifalen bɛ procureur Konate la wari u bɛ ka ko tɔ sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka a kunnafoni da jamanadenw tulo kan ni Ala ni kira sɔnna ma yanni ntɛnɛndo gafu bɛ bɔ o b'a sɔrɔ ɲɛ caman sɔrɔla la ni ka sɛbɛnni kɛ wa bɔ Jabate mɛ min fana da o kan u kana na bɔ ni kuma ye kuma min b'a ko k'a kunkolo kuma ye a n'a hakili tɛ o kuma in o t'an kunkolo minɛ dɛ e ka baara t'u ma wari baara bɛ maa minnu bolo
bolo politique kuma de man di ye baara to a baara kana olu jɔyɔrɔ kuma fɔ place la jɔyɔrɔ kuma fɔ ga min mana kɛ dɛ o ka fɔ Bakari an ka da ɲɔgɔn na o kuma jamana ye jamana de ye jɔyɔrɔ bɛ di maa o maa ma a yelen no k'a fɔ o tigilamɔgɔ de bɛ se ka jɔyɔrɔ baara kɛ o kuma a b'a kɛ ni jamanadenw ka sariya ye n'o tɛ ne kun ye ne kɛ faama ye nin doni kama cɛni saya b'a sɔrɔ a sala mais non n'o kɛra bɛ fɛɛrɛ cogo di comment kuma i bɛ tigɛ ɲininkali la n ko ɲininkaliw de bɛ ko tɔw jɛya ala ka sabu ɲuman kan kana dusu bila hakili ɲɛ dɛ ala yɛrɛ de bɛ k'o dɔn a mana kɛ faama ye Bakari an ka tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye Bakari o kuma min ye o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ka conseil ɲɛ tile 3 Bakari Bamanciw y'u ka hakilina jugu caman ta ni ka malidenw sɛgɛrɛ o kɛrɛnkɛrɛnna Kayi sira la kari 30 olu tatɔla u ka seli kɛ o kuma u ka musakaw b'u kun u bɛ taa nafolo minnu dun seli kɛnɛ kan Bakari o kuma nafolo min don miliyɔn kasabi caman don banbagatiw ye marifa da jɔ kari 30 la o kuma ka bɛɛ lajɛlen bolofɛn minɛ wa san o san seli ɲɛkɔrɔla la a bɛ kɛ tan de fana o yɔrɔ kelen in fana na nin kɛra ko dan ye Bakari o sibiri kelen kalo tile 17 o kuma sibiri a nada zanana i b'a ye k'a fɔ nara min ye ale goudron o dilanni ko bɛ sen na Bamanciw taara o sira dilanna n'o ye chinois ye ka t'olu ka mobili baw ka tasuma don la min kasabi t'i jɔ miliyari kasabi caman wa ne tɛ min fana faamuya ni ka taa ni maa 5 ye n tɛ min fana faamuya o entreprise ba ninnu n'aw bɛ baara la kungo kɔnɔ mun n'aw tɛ finitigilakaw ɲini ka taa kɛ k'aw yɛrɛ garadi Bakari o sibiri kelen min ye san ale région ye séance kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamanciw ye Mali armée ka fini don ni ka taa douanier kelen ale ni transporteur client kelen ka fara min kɔni ye maa wɛrɛ kan ka maa 3 bɔnɛ a nin na o fana gɛlɛyara kosɛbɛ ne ko o bɛ teni ninnu bɔ min de Bakari Tarawele Bamanci ye o sibiri kelen min ye kan Bubakar Sadasi Kulikoro i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw ka yɔrɔ belebeleba don olu bɛ kalan yɔrɔ min na Bamanciw y'u fa u yɛrɛ la k'u b'u kari ka don o fana kɔnɔ o kuma min ye jackpot mun bɛ a da la olu kɔni ye u banban kosɛbɛ u ye arafali wuli ɲɔgɔn na a ma ɲa min kɔ Bamanciw ka ŋaniya ma se ka kɛ u ye kɔmasegin bolo da o bɛɛ la an ka sɔrɔsiw ma u to yen u y'u nɔrɔ bɛlɛn u ye banabasira ta u y'u gɛn ka maa 2 tigɛ da maa 2 kan ni ka maa 1 fa maa tɔw kɔni olu jɛnsɛnna tu kɔnɔna la Bakari o kuma min ye o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ ye ayiwa kunnafoni kalama laban min bɛ yen n'an bɛ se k'an da don la o de ye sura commune 4 Bamako yan min ye duguden dɔw ni baki kɛra ɲɔgɔn na Bakari ka sababu kɛ polisiw ye mobili CH dɔ gɛn o kuma a taara kuncɛ ni accident ye maaw kɔni dusukun tɔɔrɔla kosɛbɛ maaw wulila k'u jɔ Lafiyabugu Bakari ko baara in kɛcogo ma ɲa sama-samani kɛra dugudenw ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma min ye renfort welela Bakari a ma ɲa min kɔ ko baki mɔgɔ olu de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la u ye marifa ci duguden dɔ la brigade anti-criminalité duguden dɔ o kuma ko nin kɛnɛ karabara Bakari Tarawele seereya caman sɔrɔla bali minnu cira a bali foroko yera kɛnɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen tɔmɔna a bɛɛ bolo kɔnɔ Bakari Tarawele o ye dusukun kami belebeleba ye o kuma min kɛra ka marifa ci duguden na marifa min kan ka ci Bamanciw la o kuma k'o fana kɛcogo ma ɲa Bakari Tarawele o kuma nin ye o kunnafoni teliman ye Bakari n'i y'i sigi ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ Bakari i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ jɔkun tɛmɛnen ye o kuma maa minnu ye CEDEAO ye o ka cidenw olu tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bakari u nana tile damadɔ baara kɛ baara in kuncɛlen u ye an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw ɲininka o kuma k'u bɛ u ɲininka n'a sɔrɔ lakika yɛrɛ la Mali ka kalafili bɛna se ka kɛ waati kofɔlen na o kuma u y'o ɲininkali boloda Choguel Kokala Maïga ka gouvernement fɛ jaabi mun taara ka d'u ma ko kalafili k'a bɛ boloda k'a bɛ se ka kɛ o kuma CEDEAO cidenw u seginna n'o jaabi ye an ni kalafili cɛ kɔni tɔ tora kalo 7 bɔɲɔnko ye o kuma maa bɛ se ka bɛɛ lajɛlen kuru k'a k'u ye n'o tɛ kalo 6 ni dɔɔni wari ɲininkali de bɛ boloda kabini san 1991 wulikajɔ min kɛra an ka jamana in kɔnɔ ni ka bɛɛ jɛ fanga n'o ye démocratie ye ni k'ale bisimila maa min tun bɛ n'a fɔra k'ale ka fanga ye diyagoya fanga ye n'o ye président Musa Traoré ye o kuma ko a ka diyagoya fanga ko k'a wuli ka bɔ maaw kan ka na ni damakele fanga ye foroba fanga an bɛɛ jɛ don an bɛɛ da b'a la o kuma parti politique olu ka caya Mali ka jɔ malidenw k'u da don jamana jɔli la maa minnu y'o wuli ka jɔ kɛ o don Bakari Tarawele a bɛɛ lajɛlen kun sago ye min ye olu kɔni ye baara min kɛ nin ko in na u ka kɛ Mali bɛɛ jɛ fanga jamanakuntigi fɔlɔ ye n'a dumaya k'a fɔ k'u ma se k'o sɔrɔ Bakari Ala ye maa min garisɛgɛ don a la o de ye Alifa Umaru Konare Bakari Alifa Umaru Konare ale ka san 10 kɔnɔ
kɔnɔ Bokar Traoré sama-samani o bolodara o kuma maa minnu garisɛgɛ ma se ka don fanga la o kuma u ye fɔrifɔri ni mun boloda kabini o don fo bi Mali b'o fɔrifɔri kelen na ni min kɛra jamanakuntigi ye dɔ b'o fɔri n'o wulila ka bɔ yen min y'o fɔri n'o sigira o kuma o ni tɔ minnu bɛ yen u bɛ jɛ k'o fana fɔri o fana bɛ wuli ka bɔ anw de b'o fɔrifɔrili la bawo kuma min bɛ ka bɔ an da kɔnɔ a t'an dusukun na an ko k'an ta ye Maliko ye k'a sɔrɔ Maliko tɛ jɔyɔrɔ ko don dɛ ani fɛn ko Mali bɛɛ jɛ fɛn a ma faamu jamana in kɔnɔ kunfin bɔntɔ o taabolo ninnu kalama sa politikimaw dɛsɛ bɛ ka bɛnkan kelen ma politikimaw dɛsɛ bɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ politikimaw u b'u tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ sɔgɔmada fɛ wula fɛ Bokar Traoré politikimaw o kuma u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛmɔ tigɛ wula fɛ u bɛ ɲɔgɔn buruja o de bɛ Mali kɔnɔ bi wa su ma ko bɛɛ lajɛlen ma i yɛrɛ sɔrɔ i ka so kɔnɔ i b'i miiri kan ka min k'i taama ɲɔgɔn na wa fo de ka dabila Bokar sama-samani bɛ sen na organe unique de la transition Bokar Traoré min ye o sama-samani ye i b'a ye k'a fɔ don jumɛn o sama-samani bɛna dabila a tɛ ban dɛ parce que jɔyɔrɔ ko kɛlɛ o mankan tɛ ban Bokar Traoré o kuma an k'a kɛ an kana kɛ a ka kɛ a tɛ kɛ an m'an t'o la kalafili bɛna sɔrɔ an bɛna se o waati ma Bokar Traoré an dun y'an kantigɛ da an to dun kuma k'a ta ka CEDEAO sɛgɛrɛ o kuma ko kalafili bɛ k'a waati kofɔlen na n'o ye mois de février ni anw bɛ sama-samani na kalafili bɛna se ka kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo di carte d'électeur dilanni o waati bɛ yen sɛbɛn mun kan ka dilan o waati bɛ yen sariya fɛn fɛn kan ka ta o waati bɛ yen maliyɛnw bɛ sama-samani na dɔ ko a ka ɲi dɔ ko a man ɲi dɔ ko a kan ka kɛ dɔ ko a tɛ kɛ bɛɛ ni dusukolo bɛ ɲɔgɔn na min f'i yɛrɛ mankan bɛ fɛn min yɛrɛ nɔfɛ organe unique de gestion des élections o min ni kɔrɔfɔ b'o nɔfɛ bi yanni i bɛ k'a ka fanga ka dafiri parti politiques bɛɛ lajɛlen kun y'u kanto kɛrɛnkɛrɛnya opposition ma ko o jɛkulu in de sigi sen kan n'a ma ye k'a fɔ fanga nana yɛlɛma o opposition kelen na an bɛ yɛrɛ sɔrɔ transition kɔnɔna na n'a fɔra ko k'o sigi sen kan olu ko ayi k'o tɛ bɛn n'a sigina sen kan a bɛ kɛ problème ye o fɔra denni na nka ko waati koronnen don k'a baara ka jan k'a tɛna se ka kɛ bɛɛ ni ta don anw tɛ politigima ye Bokar Traoré kuma min b'u da an bɛ k'an da don de la Bokar n'i sigi ka jateminɛ kɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a bɛ maa jigi waro Maliko la n'i sigi k'i jateminɛ nin kuma fɔcogo la Bokar Traoré a bɛ maa dabali ban Mali bɛna jɔ waati jumɛn Malidenw bɛna sabali k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waati jumɛn Malidenw bɛna dusukolo bila waati jumɛn Malidenw bɛna kɛlɛ bila waati jumɛn Malidenw bɛn'u kɔfilɛ Mali la k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw de bɛ ka sa diɲɛ ma don o don Malidenw bɛn'u kɔfilɛ Bokar k'a jira k'a fɔ ko don o don dɔw de bɛ kulo la ka worontow bolo b'u kun ka dugu bɛ ka jeni n'an ye dufa ko kɔnɔ kɛlɛ dabila don min na Mali bɛ jɔ Bokar kunun nin tɛ se ni e donna la bi e n'a dɔn k'a fɔ min tun b'a la a tun bɛ dabolo min kan o tuma e tun bɛ jɔyɔrɔ min na ko nin tun tɛ se maa wɛrɛ fana bɛna jɔ o jɔyɔrɔ kelen na k'e fana tɛ se n'o fana taara ka bɔ yen e min fana tun b'a la ko nin tɛ se k'e de bɛ se ni Ala ye fana garisɛgɛ don a la o tuma e tun bɛ ka min fana buruja o bɛna jɔ e jɔyɔrɔ kelen na o kelen don Mali bɛ jɔ cogo di e tɛ taa ɲɛ ne tɛ taa ɲɛ o don e tɛ k'a ye wa ne fana tɛ k'a ye Bokar Traoré nin tun ye bi sɔgɔmada na kumaw la kumaba ye ayiwa a tɛ fɔ ka ban o kuma an y'o de fɔ sanbɛ foli don sɛbɛnni ma kɛ ni sɛbɛnni ma kɛ an tɛna se ka fɛn lakale ayiwa radio Jekafo ɲɛmaayaso y'a kanu ni ka se ka kuma di dugudenw ma an ka sanbɛ foli kɛ o kuma an ka se ka an da don mankutu duman na jamana in maa tɛ da kunnandi dɔn Mali bɛ se ka suma cogo min na n'o tɛ Mali a kɛn bɛ kamana gan ye a kɛn bɛ dabalibanko ye o kuma an bɛ Jakite bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la a b'a tigɛ bɔ nɛgɛjuru kan 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 radio Jekafo don maa minnu tulo b'an kan na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan Jabate ni Bokar Traoré don bi kunnafoni balan ale kɛnɛ kɔnɔna don sɛbɛnni ma kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan o kuma